Kaset jabarani filɛbagaw cɛ ni muso denmisɛnnin babakɔrɔ foli ni walimadɔn an b'a ta ka aw sɛgɛrɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen la ka da kan dantɛ a foli la aw de ye anw subanti M7 télévision ka taa se radio émergence 91.1 tomi duuru jɔjɔn fiɲɛ sɔrɔ ka danaya da an kan ka sabu kɛ mun ye ko n'i bɛ a gɛrɛgɛrɛ kɔ i b'a sɔrɔ anw de bara o la dantɛ aw foli la jamukan min ni a bɛ sigi aw bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛya kun kan n'an b'a wele ko kɛnɛya kuma ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka taama ka se an ka kɛnɛyaso tigilamɔgɔw ma ka t'o ɲininka degun kan degun min ni an b'a wele ko bana degun min ni nanzarakan na an b'a wele ko pathologie ka se ka wuli ka s'u ma ka ɲininkali kɛ o ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye an ka se ka i ka dɔn ka fɔ aw bilasira an ka se ka aw kunnafoni an ka se ka aw ladi hukumu kɔnɔna na an ka wuli ka jɔ an wulila ka se ayiwa da kɔnɔbanaw kɛrɛnkɛrɛn ma ɲi ayiwa i ka dɔn ka fɔ o dɔ ma ŋana dɔ fɛ yen n'o bɛ tali kɛ docteur Numusa Keita kan docteur Numusa Keita ale ye chirurgien dentiste de ye ayiwa mɛ dan ye mɛ tigɛla ye docteur i ni waati i ni ce anw bisimilali la i ka cakɛda la ayiwa kuma bɛ d'i ma dakuruɲɛ fɔlɔ foli kan k'a lase an filɛlibagaw ma ani ka dɔ fɔ an ye e yɛrɛ kan i ka baara in kan i ka baara ɲɛsin bɛ min ma k'a don a kɔnɔ dɔɔni yanni an ka se i ka dɔn ka fɔ degun min ni anw bɛna kuma a kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ filɛlibagaw ni lamɛnbagaw ye. Ayiwa e ye kuma d'an ma o diyara n ye an bɛ Ala tanu Ala min kɛra sababu ye bi sera an ka foli bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ni wagati in na foli belebele bɛ aw yɛrɛ a ka wuli ka jɔ in na komi i y'a fɔ cogo min na ne tɔgɔ docteur Keita Numusa ne ka baara bɛnnen don dakɔnɔna banaw furakɛli de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ni kunkanko banaw ni wagati in na ne kɔni sigilen don Misabugu n ka baarakɛyɔrɔ bɛ yen o bɛ taa Mali sira kan. D'accord. Docteur Numusa Keita, i bɔra k'a fɔ ko dakɔnɔbanaw kɛrɛnkɛrɛn ma ɲi aw ye o furakɛbagaw ye ka degun ta ani dimi ta ka bɔ an kan ayiwa o yɔrɔ faamuna ayiwa farikolo fan o fan degun bɛ an sɔrɔ kɔnɔnabanaw bɛ yen kɛnɛmabanaw bɛ yen fɛn min bɛ tali kɛ dakɔnɔnabanaw kan olu fana bɛ yen nka dɔgɔtɔrɔw de bɛ anw kunnafoni o kunbɛ cogo la ne a dimi bɛ an kan ka a mun kɛ olu de bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye docteur Keita bi an bɛna kuma degun dɔ kan min bɛ adamaden sɔrɔ degun min ni a bɛ kɛ sababu yɛrɛ ka mangoya lase adamaden yɛrɛ ma jɛɲɔgɔnya la sigi la degun in aw yɛrɛ ka nanzarakan dɔgɔtɔrɔ taa sira fɛ a bɛ wele ko halitose walima mauvaise haleine an b'a fɔ ko da suma goma parce que kasa o y'a dɔ wɛrɛ ye kasa bamanankan de don an b'a fɔ bagansow ma nka adamaden suma goma bɛ yen suma goma bɛ yen nka an bɛ a fɔ walasa maaw ka faamu a bɛ se ka kɛ kuma kɔnɔ an b'a fɔ ko da kasa parce que n'i ko kasa i da kasa bɛ a fɔcogo b'a ɲɛ a fɔcogo b'a cɛ nka i da suma man di bi dɛ a bɛ faamu docteur halitose ayiwa mun de don ni bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye. Baasi tɛ alors comme an bɛ ka kuma da kan maintenant sɔnni an ka don bi baabu yɛrɛ la a ka d'an ye an ka hakili lajigi kɛ da yɛrɛ kan ale ye fɛn min ye ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye o la alors nin fɛn min filɛ ne bolo tan nin ye da misaliya dɔ de dilannen ye maintenant n'i ye da ta k'a lajɛ i b'a ye adamaden farikolo donda fɔlɔ de don maintenant n'i ye farikolo yɛrɛ lajɛ farikolo tilalen don jɛkuluw de la i b'a fɔ misaliya la jɛkulu dɔw bɛ yen minnu ɲɛsinnen don fiɲɛ kunkankow ma
farikolo la n'an k'olu ma tubabukan na ko appareil respiratoire jɛkulu dɔw bɛ yen minnu ɲɛsinnen don joli bolili kan farikolo la n'an k'olu ma ko appareil circulatoire jɛkulu wɛrɛ bɛ yen minnu ɲɛsinnen don dumuni kunkankow ma n'olu ye appareil digestif ye maintenant n'i y'a ta k'a lajɛ appareil digestif la da ye o partie fɔlɔ de ye da bɛ de o daminɛ fɔlɔ ye donc n'ale bɛ ɲɛda yan fan fɛnɛ fɛ maintenant ni da kɔnɔna ta k'a lajɛ i b'a ye fɛn caman bɛ yen n'o de faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ kɛ da kɔnɔna ye tubabukan na an b'a fɔ ko cavité buccale a bɛ n'a fɔ wo de don fɛnw de faralen don ɲɔgɔn kan gɛrɛgɛrɛ ɲɔgɔn na ka wo in bila pour que voilà a bɛ fɔ a ma ko cavité voilà maintenant ni da la i b'a sɔrɔ fɛn caman b'a kɔnɔ komi n y'a fɔ cogo min na n'i y'a lajɛ tan i b'a ye ɲi b'a kɔnɔ ninnu de ye ɲiw ye i b'a ye ɲintaraw b'a la dagɛlɛkɛkolow b'a la n'olu bɛ ɲintaraw kɔrɔ i b'a ye nakalow bɛ a la ensuite i b'a sɔrɔ nɛn fɛnɛ b'a la komi nin ye da misaliya de ye voilà a bɛɛ ti nin na i b'a sɔrɔ daji bɛ bɔ bara minnu fɛnɛ kɔnɔ o b'a la maintenant n'i y'a ta k'a lajɛ hadamaden da nafa ka bon kosɛbɛ bari sabula da de b'a to an bɛ kuma ɲɔgɔn ye ale de b'a to an bɛ se ka dumuni kɛ an bɛ ɲiminɛw kɛ n'a ye a kɔnɔminɛw ye ainsi de suite donc a nafa ka bon kosɛbɛ maintenant komi n bɔra k'a fɔ cogo min na sisan da kɔnɔ fɛn caman bɛ yen misaliya la ɲi sisan n'an ko k'an bɛ kuma o kan i b'a ye n'i ye hadamaden ta denmisɛnnin kunda ɲi bɛ bɔli daminɛ kalo 6 de la kalo 6 maintenant mɔgɔkɔrɔba ɲi olu bɛ bɔli daminɛ san 6 de la voilà denmisɛnninw ta ye kalo 6 a bɛ bɔli daminɛ o la donc k'i to denmisɛnya la k'i to denmisɛnninya la ɲi bɛ bɔli daminɛ kalo 6 nka maakɔrɔba ɲi ka kolo gɛlɛyali oui maakɔrɔba ɲi yɛrɛ bɔli o ye min b'a yira k'a fɔ k'i balikuya la i b'a fɔ mɔgɔkɔrɔba ɲi mana bɔli daminɛ o bɛ daminɛ san 6 de la voilà fo k'a fɔ mɔgɔ ye ko ɲi ye bɔko 2 de don quoi i b'a fɔ denmisɛnnin ɲi bɛ bɔ o kɔfɛ ko o to da kɔnɔna na mɔgɔkɔrɔba ɲi fɛnɛ bɛ tila ko o sɔrɔ yen nɔ voilà mais o ni balikuya fɛnɛ ti fan yɛrɛ fɛ kosɛbɛ parce que ɲi dɔw bɛ yen nɔ n'o bɔra a bɛ se ka fɔ i ma ko a fɔ ko sage la personne est sage an b'a fɔ ma ko dan de sagesse n'olu bɛ bɔ san 16 ninnu san 18 ani san 23 intervalle kɔnɔna na maintenant komi n y'a fɔ cogo min na n'i ye da kɔnɔna lajɛ i b'a sɔrɔ i bɛ fɛn jɛman minnu ye olu de ye ɲi ye misaliya la a dɔ filɛ nin i b'a sɔrɔ ɲi bɛ tan tɔ de maintenant sanfɛla de bɛ yen n'o a bɛ fɔ o ma ko couronne a dugumana o de bɛ dagɛlɛkɛkolo kɔnɔ ɲi taara datugulen don da la donc n'o ye a racine ye maintenant i b'a ye ɲi ye 32 de ye mɔgɔkɔrɔba fɛ yen maintenant denmisɛnnin fɛ yen ɲi ye 20 de ye den 20 de don komi n y'a fɔ cogo min na denmisɛnnin ɲi bɛ bɔ daminɛ san kalo 6 mɔgɔkɔrɔba ta ye san 6 ye voilà mɔgɔkɔrɔba ta ye den 30 ye 32 denmisɛnnin ta ye den 20 ye mais munna dɔw b'a fɔ ko 32 den 32 parce que ɲi ninnu ye sugu 4 de don mɔgɔkɔrɔba fɛ yen nɔ o de b'a kɛ den 32 ye misaliya la i b'a sɔrɔ tigɛlikɛ ɲiw bɛ yen nɔ n'an k'olu ma ko incisive n'olu bɛ yɛlɛ ɲiw ye o bɛ ɲɛfɛla la kɛrɛda fɛ i b'a sɔrɔ kanni ninnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ farali kɛ maintenant n'i tɛmɛna olu kan ka na kɔfɛ dɔɔnin i bɛna sɔrɔ mɔgɔkɔrɔba fɛ yen sugu yɛrɛ bɛ yen an b'a fɔ o ma ko prémolaire donc i b'a sɔrɔ o ye den 2 ye misaliya la olu ni molaire n'i tɛmɛna o kan i bɛna molaire la molaire u b'a fɔ ko tagajɔnyi donc olu bɛ ɲiminiw kɛ mais denmisɛnnin fɛ yen 20 don parce que i b'a sɔrɔ ɲimini ɲi ninnu yɛlɛ ɲi ninnu olu ye den 4 ɲɛfɛ i bɛ taa sɔrɔ kanni ninnu bɛ farali kɛ o ye kelen ye côté la maintenant ne bɔra ka mun fɔ mɔgɔkɔrɔba fɛ n'o ye prémolaire ye o tɛ denmisɛnnin fɛ yen donc o de kama ale ta bɛ kɛ den 20 ye mɔgɔkɔrɔba ye 32 maintenant komi n y'a fɔ cogo min na n'i ye ɲi lajɛ fɛnɛ i b'a sɔrɔ farisogo de b'a la sanfɛla ni dugumana don sanfɛla o ye couronne ye n'o ye jɛman ye n'o de bɛ da kɔnɔ dugumana ye o bɛ dagɛlɛkɛkolo kɔnɔna na maintenant i b'a sɔrɔ ale fɛnɛ sanfɛ ale sanfɛla la n'i y'o sanfɛla lajɛ farisogo de dadalen don ɲɔgɔn kan farisogo fɔlɔ in a bɛ fɔ o ma ko émail ale kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ ale kolo ka gɛlɛn ni adamaden kolo ye ani sama biɲɛ de bɛ comparer maintenant n'i y'o farisogo in dan sago i bɛna se dugumana ma couche dɔ bɛ duguma n'o ye dentine ye ale ka fɛgɛn dɔɔnin ni sanfɛta in donc n'i y'o fɛnɛ dan sago i bɛna se ɲi yɛrɛ kɔnɔna ma parce que sogobu de bɛ ɲi kɔnɔ mun bɛ don adamaden farikolo tɔ communiquer ɲɔgɔn na n'o ye joli siraw ani fasaw mun b'a to a bɛ mɔgɔ dimi jukɔrɔla fɛnɛ na i b'a sɔrɔ farisogo dɔw bɛ yen n'olu ye racine ye racine sanfɛ couche la i b'a sɔrɔ couche dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko sément donc farisogo de bɛ ɲi la
maintenant o kun ye rappel ye ɲin kan maintenant ɲin tara fɛnɛ na n'i y'ale ta k'a lajɛ da kɔnɔna na an bɛ sanfɛla min ye n'o ye roselama i b'a fɔ ko lemuruba couleur donc o ye a fɔ de ma ko gencive nazarakan na maintenant n'i y'ale dan sago i bɛna se couche yɛrɛ ma i b'a sɔrɔ o bɛ n'a fɔ sɛfan alvéole bɛ cogo min na donc ɲinw bɛ sigi ale de kɔnɔ i b'a fɔ ko sɛfan bɛ sigi alvéole kɔnɔ cogo min na donc olu ni ɲɔgɔn cɛ ni sen ani sɛfan alvéole min bɛ yen ni ɲɔgɔn cɛ juru dɔ banaminen don n'o manajurulama don n'o ye desmodonte ye ale bɛna fɔ juru donc ale de b'a to ɲin bɛ basigi ɲin tara kɔnɔ donc nin fɛn ninnu kelen kelenna bɛɛ n'a ka nafa don kelen kelenna bɛɛ n'a ka bana don an bɛ ka ninnu fɔ misaliya la parce que n'an da nana se dakasa bɔ ma donc kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin fɛn ninnu de b'a to dakasa bɔ bɛ installé mɔgɔ fɛ yen nɔ. donc n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ɲin kelen kelen bɛɛ n'a ka bana de don. ɲin kelen kelen bɛɛ n'a ɲin da kɔnɔ fɛn fɛn kelen kelen bɛɛ n'a ka bana. d'accord ɲinw ka bana kɛrɛnkɛrɛn i b'a sɔrɔ. ka taa ɲin tiriw ma ɲin taraw ma. voilà ɲin tara ninnu olu fana n'u ka bana don olu ye ɲin tara dimi ɲinw ka bana ye sumun ta fanfɛlaw ye voilà. d'accord o kɔrɔ fɔ faamuna an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ dantigɛlikɛla n'o bɛ tali kɛ docteur Musa Keyita kan i n'a fɔ aw yɛrɛ bɔra k'a ye cogo min na nin ye dakɔnɔna misaliya de ye o misaliya min sen fɛ n'a ye ɲɛfɔli kɛ an ye ka sanga i ka dɔn k'a fɔ ayiwa ɲin bɛ yen ɲin ninnu ka baara ye jumɛn ye ɲin sufa joli de bɛ da kɔnɔna na a ye ɲɛfɔli kɛ an ye o kan o kɔfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye a y'a yira n na k'a fɔ ɲin ninnu kolo o kolo u ka bana bɛ yen degun bɛ se k'u sɔrɔ ani da kɔnɔna hali ɲin tara yɛrɛ ayiwa degun bɛ se k'u sɔrɔ n'a hakili k'a fɔ a ye faamuya sɔrɔ ka sanga o yɔrɔ ma ayiwa dɔgɔtɔrɔ hali bi an bɛ taa ni ɲininkaliw ye i n'a fɔ ayiwa bamananw ka kuma don ko maa nakun ka kɔrɔ n'i ye wa fana tɛ se k'i da don dabana na ka sɔrɔ i ma ɲɛfɔli kɛ an ye da yɛrɛ kan ayiwa ɲinw kan ayiwa ɲinw ka baara ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ cogo min na an ka dɔnniya bɛ se ka boli o kan ayiwa fɛn bɛ tali kɛ da suma ka goya ayiwa n'o ye pathologie fɛn ye i yɛrɛ ɲumanna halitose yɛrɛ ye degun bɛɛ ye pathologie jumɛn bana jumɛn. d'accord i k'o ɲininkali in fana diyara n ye kosɛbɛ maintenant halitose ale ye bana ye i b'a fɔ misaliya bamanankan ma nɔgɔ n'an ye dumuni kɛ sisan dumuni ninnu na fɛn dɔ de b'a la u b'a fɔ o ma ko protéine donc ale bɛ taa farikolo fɛnw na a bɛ farikolo nafa kosɛbɛ donc olu de bɛ sɔrɔ dumuni ninnu kɔnɔ maintenant i b'a ye da kɔnɔna na adamaden da n y'a fɔ ko fɛn caman bɛ yen ka fara ɲin ninnu kan banakisɛw fana bɛ adamaden da kɔnɔ o cogo kelen i b'a fɔ banakisɛ kɛmɛ duuru kɔ o de bɛ sɔrɔ adamaden da kɔnɔ maintenant mauvaise haleine ale tɛ dɔwɛrɛ ye an mana dumuni ninnu kɛ sisan donc banakisɛ ninnu bɛ fɛn dɔ de sécréter ji dɔ de bɛ bɔ banakisɛ ninnu na kuma lasurunya na walasa k'a faamuya o ji in de bɛ protéine ninnu bayɛlɛma n'o bɛ bɔ dumuni na donc k'o kɛ gaziw ye i b'a fɔ an bɛ so kɔnɔ an bɛ gaziw minɛ cogo min na ka tobili kɛ i b'a ye n'i y'a dayɛlɛ a bɛ bɔ a bara kɔnɔ maintenant da dɔ ye baralama de ye komi n y'a fɔ cogo min na anatomie na rappel anatomie la donc ni dumuni tɔ ninnu bɛ da kɔnɔ sisan ni banakisɛ ninnu ye farilajiw bɔra sisan donc olu de bɛ dumuni tɔ ninnu bayɛlɛma ka kɛ gaz ye donc gaz in de bɔtɔ da kɔnɔna na o de bɛ na ni dakasabɔ ye misaliya gaz in dɔ tɔgɔ ye ammoniaque ale bɛ sɔrɔ nature la fɛn kasabɔ don kasa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ. d'accord ayiwa i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ bɔra k'a fɔ an ɲɛna cogo min na ayiwa halitose o ye degun ye degun min i n'a fɔ a y'a fɔ an ɲɛna cogo min na a bɛ kɛ sababu ye ka da suma goya ayiwa a bɛ kɛ mangoya ye hali sigi la jɛɲɔgɔnya la walasa filɛbagaw ma dɔn k'a fɔ M7 jabarani de don ka aw fo kura minnu bɔra ka na sɔn an na an ma dɔn k'a fɔ jɛmukan in bɛ tali kɛ kɛnɛya kuma kan kɛnɛya kuma bɛ sigi aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ayiwa M7 jabarani sanfɛ ale ni Emergence FM radio min bɛ laseli kɛ fiɲɛ sira 91.1 tomi 5 jɔja fiɲɛsow fɛ docteur yarabi hali bi an bɛ taa ni an ka ɲininkaliw ye ka sɛbɛn i la ayiwa nin degun min n'i bɔra k'a fɔ ne ye mauvaise haleine ye walima a ka terme médical aw de b'a fɔ halitose o halitose in a sababu a gulɔmɛ jumɛn na a sababu ye jumɛn ye an bɛ fɛ i ka ɲɛfɔli k'an ye cogo min na an bɛ se ka faamuya sɔrɔ ka sanga o yɛrɛ ma. d'accord o ɲininkali fana diyara n ye dakasabɔ in ale sɔrɔ cogo ka ca sɔrɔ cogo an bɛ se ka tila kulu fila ye i b'a fɔ sɔrɔ cogo minnu bɛ sɔrɔ da kɔnɔna yɛrɛ la misaliya la i b'a fɔ ni da ma sanuya ka jɛ
b'a fɔ ye dumuni kɛ dumuni tɔw toli da donc o bɛ se ka kɛ sababu ye dakasa bɛ se ka bɔ walima mɔgɔ minnu n'u t'u da la sanuya ka ɲa k'a brosse ka ɲa donc o bɛ kɛ sababu ye olu dakasa bɛ se ka bɔ walima mɔgɔ minnu bana b'u la n'u yan fan fɛ n'o ye sinusire ye parce que fiɲɛbɔ so dɔw bɛ mɔgɔ ɲɛda yan fan fɛ donc olu n'o banaw b'i la dakasa bɛ se ka bɔ walima ni furudimi bɛ mɔgɔ minnu na parce que furudimi senfɛ banakisɛ dɔ bɛ yen an b'a fɔ o ma ko Helicobacter pylori ale de bɛ dumuni bayɛlɛma furu kɔnɔna na k'a yɛlɛma ka kɛ ammoniaque komi n y'a fɔ ko dakɔnɔ banakisɛw bɛ dumuni ninnu ji dɔ sécréter n'o bɛ dumuni bayɛlɛma ka kɛ gaz ye cogo min na n'o gaz ye ammoniaque donc furudimi senfɛ dɔw dakasa fana bɛ se ka bɔ alors ou bien cause minnu bɛ se ka sɔrɔ farisogo la dakɔnɔya fan fɛ maintenant cause minnu bɛ sɔrɔ généralement i b'a sɔrɔ o dɔw la o ye dumunimafɛnw ye misaliyala sogo o b'a sɔrɔ sogo la san protéine ka ca donc n'a ye mɔgɔ ye sogo dun a bɛ se ka kɛ sababu ye a dakasa bɔ o wagati walima i b'a sɔrɔ bana dɔw senfɛ farisogo yɛrɛ la i b'a fɔ ko problème bɛ mɔgɔ minnu na walima i b'a sɔrɔ fiɲɛ so fanfɛla n'o ye fogofogo olu banaw bɛ mɔgɔ minnu na walima jabɛti bɛ mɔgɔ minnu na olu wagati ninnu dakasabaw bɛ se ka o tigiw sɔrɔ walima mɔgɔ minnu bɛ negelafɛnw ta i b'a fɔ sigarati ou bien alcool ninnu donc o fana bɛ se ka kɛ sababu ye dakasabaw bɛ o tigilamɔgɔ sɔrɔ wagati la. Donc ne y'a faamu bana dɔw bɛ bana la ni a bɛ buna adamaden kan a bɛ se ka kɛ sababu ye ka da sumaw bonya adamaden yɛrɛ kan nka an gulon bɛ olu dɔ la i ye jabɛti fɔ ayiwa i ye ka dɔn ka fɔ bana caman wɛrɛw fɔ i n'a fɔ lamɛnbaaw ni filɛbaaw y'a faamu cogo min na ayiwa i bɔra ka ayiwa a sababu fɔ ɲinɛ ayiwa n'i ye ko sababu dɔn a ka ca ala fɛ i bɛ se a kunbɛ cogo la nka fɛn bɛ tali kɛ yanni an ka se o yɔrɔ bari sabu o bɛ ɲininkali kɔnɔna na ayiwa fɛn bɛ tali kɛ mauvaise ale n'o ye da suma goyali ayiwa i ka dɔn k'a fɔ a sufa ka ca walima a sufa kelen dɔrɔn de parce que an b'a ye k'a fɔ bana dɔw bɛ yen o b'a fɔ a bana in a sufa ka ca a sufa i n'a fɔ an bɛ waati min na ko bi bana cɛjugu min bɛ ka an degun bɛɛ lajɛlen ko covid 19 o covid 19 n'i y'a ta k'a lajɛ ayiwa sufa wɛrɛ kun bɔra n'o ye omicron ye yala ayiwa da suma ka bɔ o sufaw ka ca walima sufa kelen don. oui ale sufa ka ca sufa saba ɲɔgɔn don maintenant o classement na sisan sufa fɔlɔ an b'a fɔ o ma ko dakasabɔ yɛrɛ i yɛrɛ b'a dɔn ko i dakasa bɛ ka bɔ walima mɔgɔw b'a f'i ye k'i dakasa bɛ ka bɔ sufa yɛrɛ bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ o ma ko halitose pseudo-halitose a bɛ n'a fɔ dakasabɔ yɛrɛ tɛ voilà maintenant e yɛrɛ bolo k'i dakasa bɛ ka bɔ mais mɔgɔ t'a dɔn k'i dakasa bɛ ka bɔ donc mais a bɛ e yɛrɛ kɔnɔ k'i dakasa bɛ ka bɔ o y'a n'a fɔ o y'a sufa wɛrɛ ye e dɔrɔn de b'a dɔn mais mɔgɔ wɛrɛ t'a dɔn maintenant sufa yɛrɛ bɛ yen a bɛ se ka kɛ dakasabɔ kun b'i la mais a nɔgɔyara a furakɛra a nɔgɔyara mais e bolo a b'i kunkolo la toujours ko dakasabɔ b'i la a bɛ n'a fɔ kunkolo la bana ma toujours e hakili la ko dakasabɔ b'i la alors que a kun b'i la peut-être a furakɛra walima a kun t'i la mais toujours a b'i kunkolo la maintenant sufa kelen kɔnɔna na n'an k'o ma ko halitose wɛrɛ n'o ye a yɛrɛ yɛrɛ ni mɔgɔw b'a dɔn ko dakasa bɛ ka bɔ i yɛrɛ fana b'a dɔn ko i dakasa bɛ ka bɔ maintenant n'i y'o sufa in kɔnɔna lajɛ ale bɛ tila fo sigiyɔrɔma 2 ɲɔgɔn sigiyɔrɔma fɔlɔ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ dakasabɔ bi k'i la fitinin n'o ye naturel c'est physiologique i b'a sɔrɔ de fait que nɛn sanfɛla komi n ye dakɔnɔ fɛn fɔ cogo min na nɛn sanfɛla a tɛ n'a fɔ buteli kɔ cogo min na nɔgɔyalen tɛ o misɛnnin dɔw b'a la maintenant dumuni tɔ minnu bɛ to yen nɔ ani banakisɛ minnu b'olu la olu bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔ dakasa bɛ bɔ fitinin naturellement quoi o kɔfɛ a banalama i bɛ taa sɔrɔ da kɔnɔna na ni kunkuru bɛ mɔgɔ minnu da walima ni taradimi bɛ mɔgɔ minnu na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka i dakasa bɔ o y'a banalama ye walima farisogo ta fan yɛrɛ fɛ i b'a fɔ ni ye nuyanfanw kɔ cogo min na ni fiɲɛso minnu ɲɛda yan fan fɛ ni problème b'o la n'o ye sinusire ye o bɛ se ka kɛ sababu ye dakasa bɔ walima ni furudimi bɛ mɔgɔ min na walima jabɛti bɛ mɔgɔ min na donc o y'a banalama ye voilà. ayiwa o yɔrɔ faamuna i n'a fɔ filɛbagaw a y'a faamu ka bɔ docteur yɔrɔ cogo min na ani maa min bɛ ɲɔgɔn bolo docteur Keyita Numusa ye ayiwa ale ye chirurgien dentiste ye ayiwa Numusa Keyita bɛ ka ɲɛfɔli k'an ye ka sanga i ka dɔn k'a fɔ degunma minnu bɛ se ka ayiwa da sɔrɔ degun minnu bɛ se ka ɲɛw sɔrɔ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ale bɛ ayiwa a ka kalanba min bɛ o kan ayiwa i ka dɔn k'a fɔ a bɛ ka ɲɛfɔli min kɛ an ye ka sanga ayiwa da suma ka goya li ma i b'a ye k'a fɔ a sufaw ka ca
a sufa o bɔra nin waati na ka walawalali k'an ye cogo min na an bɛ se k'a faamu dɔgɔtɔrɔ e ye ayiwa sufaw fɔ ni dɔ wɛrɛ b'i fɛ ka fara o kan ayiwa walima n'an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali tɔ ye. bon an bɛ se ka tɛmɛ ni ɲininkali tɔ ye. n'an bɛ se ka tɛmɛ ni ɲininkali ye dɔgɔtɔrɔ ye sira di an ma ayiwa an ye sufaw fɔ o sufa ninnu i ka dɔn k'a fɔ i bɔra ka taamasiyɛnw yira an yɛrɛ la taamasiyɛn minnu bɛ se k'a to an b'a dɔn k'a fɔ ko nin de don nin de don ayiwa fɛn bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛn ma bana kunbɛ ka fisa n'a furakɛli ye an ma ye maa caman b'a fɔ an ɲɛna ayiwa nin kɛ tan o la nin tɛ kɛ i la ayiwa ka siran i ka dɔn k'a fɔ da suma yala suma goma ye a dɔ bɛ yen a bɛ se ka ban pewu wa walima ala yɛrɛ ka kɛ de ye a dɔw ye. maintenant comme n y'a fɔ cogo min na misaliya la a bɛ dépend sugu mun b'i la misaliya la par exemple ni a bananama b'i la ni bana mun jubabu ye ɲinkunkuru de b'i da walima ɲinkaradimi de kɛra sababu ye dakasaw ka bɔ a ka ca ala fɛ ni ɲinkunkuru ninnu bɔnna ka b'i da ka ɲinkaradimi kunbɛn dasuma bɛ ban voilà n'a sɔrɔ par exemple a tigi negela fɛnw de nɔ don a tigi bɛ sigɛrɛti min par exemple n'a sera ka sigɛrɛti min jɔ da ka lasaniya a ka ca ala fɛ a ka dakasa bɔ bɛ ban voilà donc ale furakɛ cogo bɛ dépend a y'i sɔrɔ cogo min na de fɛn kɛra sababu ye k'a bil'i la misaliya n'a sɔrɔ jabɛti de y'a bil'i la donc n'i ka jabɛti sera ka équilibré a ka ca ala fɛ a ka dasuma bɔ bɛ nɔgɔya voilà. D'accord. Donc, o ye ayiwa ni degun dɔ b'i kan ayiwa ni i ye degun fɔ ayiwa an y'o yɔrɔ faamu nka da min yɛrɛ filɛ i ye min yira anw na da in ayiwa i ka dɔn k'a fɔ an ɲɛ b'a kɛcogo la an ɲɛ bɛ kɔnɔna na n'i ye kɔnɔna ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ɲin dara maa minnu bɛ kɔ kan olu bɛ a ye ayiwa nka kɔnɔna ta ayiwa o ɲɛ bandi maa fɛ fɔ aw yɛrɛ ayiwa kɛnɛyaso tigilamɔgɔw kɔ walasa aw de mana an sigi a ka ayiwa i ka dɔn k'a fɔ dilan ninnu kan an bɛ se ka da wa k'a lajɛ degun b'an kan ayiwa i ka dɔn k'a fɔ an ɲɛ b'a la bɔrɔsi bɛ ayiwa tabali kan an kɛrɛfɛ o bɛ i ka dɔn k'a fɔ da lasagoli ko fɔ ayiwa n'i bɛ se ka ayiwa min fɔ an ye o kan ka sara a ma. d'accord o fana ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ da sanuya ale ye kɛwale minnu b'an permettre ni an bɛ se ka da lasanuya walasa ka dumuni tɔw bɔ a kɔnɔ walima kɛwale don minnu bɛ se ka an permettre ka da kɔnɔ banakisɛw kunbɛn walima k'u lajɔ maintenant da sanuya fɛn n'i ko da sanuya i ko da sanuya minɛnw maintenant o de kama i ye bɔrɔsi tabali kan kosɛbɛ voilà maintenant pour que ka se ka da sanuya sabati minɛnw de b'a la notamment i b'a fɔ i ko pati ani bɔrɔsi denmisɛnnin bɔrɔsi bɛ yen mɔgɔkɔrɔba bɔrɔsi bɛ yen parce que stade kow don. d'accord donc i ye yɔrɔ dɔ fɔ an bɛ ka kuma tigɛ la mais e ko denmisɛn bɔrɔsi bɛ yen mɔgɔkɔrɔba bɔrɔsi bɛ yen denmisɛn yɛrɛ ayiwa da koli a sanuyali a dasagoli a bɛ daminɛ b'a sɔrɔ e ko den ɲi bɛ bɔ daminɛ kalo wɔɔrɔ la donc denmisɛnw ta bɛ se k'a daminɛ waati jumɛn o sanuyali. d'accord maintenant da sanuya yɛrɛ a bɛ mɔgɔ kɔnɔ par exemple ko mɔgɔkɔrɔba de da kan ka sanuya alors que da sanuya bɛ daminɛ depuis denmisɛnnin fɛ yen depuis a si bɛ kalo wɔɔrɔ ɲɔgɔn na da sanuya kan ka daminɛ oui o waati la o b'a sɔrɔ ɲi ma bɔ misaliya la maintenant i b'a sɔrɔ ɲi taara de bɛ yen nɔ donc i bɛ sɛribɛti jɛlɛnni walima kɔnpirɛnsi jɛlɛnni i b'a su ji jɛlɛn dɔ la ka sɔrɔ ka ɲi taara ninnu ma susa n'a ye pour que ka se ka nɔgɔ sama ka bɔ a la n'a ye dumuni kɛ. mais est ce que kasa goma ma toujours sɔngɔ goma ma toujours yala ayiwa a dɔw bɛ mɔgɔniya bɛ bange yan. bon comme n y'a fɔ cogo min na a bɛ dépend bana mun de y'a bil'i la quoi an ye sufa caman fɔ. n y'a faamu sisan. voilà maintenant ni peut-être comme malformation ka ca banaw sugu ka ca a bɛ se ka kɛ den dɔw bɛ na ni bana dɔw bɛ na donc o bɛ se ka kɛ sababu ye o de b'a bila olu la quoi sinon généralement mun ka ca la yɛrɛ i b'a sɔrɔ a bɛ sɔrɔ mɔgɔkɔrɔba kunda de quoi voilà ka d'a kan bana minnu an ye bana minnu fɔ sisan par exemple ni kunkolo pour que ka k'i da o b'a sɔrɔ peut-être a tigi si janfara dɔɔnin voilà parce que ɲi bɛ bɔ n'a nana de voilà donc denmisɛnw ta i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na kalo wɔɔrɔ fini jɛlen dɔ bɛ ta walima complexe voilà complexe jɛlen bɛ ta ka su ji la ji sanuma k'a tereke ni taara ninnu nettoyer n'a ye ka nɔgɔ bɔ a la maintenant i b'a ye si dɔw la par exemple san 2 ka se san 3 la an kan ka denmisɛnnin dege dako cogo la
paron b'a dege quoi u b'u jɔ a kɔrɔ u b'a dege dako cogo la maintenant dako yɛrɛ la patine bɔrɔsi o de ye kɛlɛkɛminɛn fɔlɔ ye voilà par exemple n'i y'a fɔ cogo min denmisɛnnin bɔrɔsi bɛ yen i b'a sɔrɔ olu ma jangan bɔ u kunkolo ma bɔngan bɔ par exemple n'i ye bɔrɔsi belebeleba ta k'i bɛ i ɲi nettoyer n'a ye i b'a ye a bɛ pan fɛn dɔ kunna o de kama denmisɛnnin bɔrɔsi b'a dama na mɔgɔkɔrɔba bɔrɔsi bɛ yen nɔ denmisɛnnin pati bɛ yen mɔgɔkɔrɔba pati fɛnɛ bɛ yen nɔ maintenant bɔrɔsi yɛrɛ i b'a mesure ta ɲɛfɛ ɲi naani de la donc i b'a ye bɔrɔsi mun kunkolo yan yɔrɔ bɛ bɛn wala ni dennaani ma donc o tigi ka bɔrɔsi ye maintenant ni pati fɛnɛ i b'a ye pati dɔ ye fura ye dɔw dabɔlen don bɔ kunkolo ma bɔngan bɔ par exemple n'i ye bɔrɔsi belebeleba ta k'i bɛ i ɲi nettoyer n'a ye i b'a ye a bɛ pan fɛn dɔ kunna o de kama denmisɛnnin bɔrɔsi b'a dama na mɔgɔkɔrɔba bɔrɔsi bɛ yen nɔ denmisɛnnin pati bɛ yen mɔgɔkɔrɔba pati fɛnɛ bɛ yen nɔ maintenant bɔrɔsi yɛrɛ i b'a mesure ta ɲɛfɛ ɲi naani de la donc i b'a ye bɔrɔsi mun kunkolo yan yɔrɔ bɛ bɛn wala ni dennaani ma donc o tigi ka bɔrɔsi ye maintenant ni pati fɛnɛ i b'a ye pati dɔ ye fura ye dɔw dabɔlen don sumu kɛlɛli kama sumu kunbɛnni kama notamment i b'a sɔrɔ fleur de b'olu la pati ninnu de utilisation ka ɲi nɔ sumu kunbɛnni la dabɔli la maintenant pati dɔ ninnu olu kan ka to yen ni dɔgɔtɔrɔ y'a sɛbɛn kun to waati min na bana dɔ kama donc i bɛ sɔrɔ k'olu san maintenant n'i ye pati ni bɔrɔsi sɔrɔ dabɔcogo fɛnɛ a technique ka ca mais actuellement technique bɛ utiliser a bɛ fɔ o ma ko méthode bɔrɔsi mais i bɛ ɲi bɔ ɲɔgɔn na donc i bɛ bɔrɔsi jɛngɛ 45 degrés comme ça a incliné b'i bolo horizontalement donc i b'a da ɲi tara kan ka na ɲi na donc de telle sorte que bɔrɔsi si bɛ se ka don ɲiw ni ɲɔgɔn cɛ ka dumuni tɔ sama ka bɔ ɲiw ni ɲɔgɔn cɛla la kɔnɔnaw fɛnɛ même chose i b'a jɛngɛ dɔɔni donc a bɛ kɛ ni magaya ye wa walima a bɛ kɛ ni fanga ye walasa an ye dɔw ye n'u bɛ ɲinko la a bɛ i n'a fɔ maa ni maa bɛ ɲɔgɔn na effectivement kulolaka ninnu olu ka ɲinkoli ma nɔgɔ dɛ maintenant a kan ka kɛ ni nɔgɔya de ye comme ne bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na technique de don bɔrɔsi magamani de fɛnɛ ka ɲi bɔrɔsi jalenba ma ɲi donc i b'a da ɲi tara kan k'a sama ka jigin ɲi na pour que bɔrɔsi siw ka se ka don ɲiw ni ɲɔgɔn cɛ ka dumunitɔ sama ka bɔ dugumana fɛnɛ i b'a da ɲi tara la ka yɛlɛ ɲi na de telle sorte que bɔrɔsi ka se ka don ɲiw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔrɔsi siw ka don ɲiw ni ɲɔgɔn cɛ ka dumunitɔ sama ka bɔ maintenant dumuni bɛ kɛ surface minnu kan i b'olu nettoyer tantôt ka kɛ i n'a fɔ i bɛ k'a voilà ka kɛ i b'a fɔ i bɛ k'a munumunu tan maintenant o t'a bannen parce que dumuni balan ka di oui olu wo kɔnɔna na i b'a sɔrɔ dɔw ta ka dun dumuni bɛ se ka dumuni tɔ dɔɔni bɛ se ka to a kɔnɔ ni banakisɛw y'a bayɛlɛma dɔrɔn a bɛ kɛ sumu ye i da kɔnɔna na donc n'i y'a kɛ tan a ka ca ala fɛ a bɛ don wo misɛnnin kɔnɔ a bɛ se k'olu bɔ ɲi sanfɛla la maintenant nɛn fɛnɛ kan ka ko i bɛ mouvement circulaire kɛ nɛn kan komi i bɛ k'a kɛ cogo min na ou bien i b'a labɔ ka n'o tɛ dɔw bɛ nɛn bɔ k'a tereke a kan yɛrɛ oui n'i y'a tereke kojugu fɛn dɔw bɛ nɛn sanfɛ olu ye papiers ye donc olu de b'a to i bɛ fɛn dumanw dɔn kɔgɔmafɛn ni sukaromafɛnw n'i y'a tereke kojugu finalement i bɛ n'olu fɛn ninnu bana donc a bɛ kɛ ni finesse ye dɔɔni ka cɛnni a kan de telle sorte que a ka se ka dumuni de bɔ a fɛn nɛn sanfɛla la donc ne bɛ min fɔ numuw ye fɛn gosita tɛ i b'a fɔ ka gosi fanga la i b'a fɔ ko nɛgɛ o tɛ dɛ nin bɛ kɛ ni fɛɛrɛ de ye fɛɛrɛ dun kɛcogo ɲuman o dɔn b'a ye ayiwa i ka dɔn ka fɔ filaw ye ayiwa fɛn bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ dɔgɔtɔrɔ i bɔra ka nin ladilikan di an ma ayiwa ɲi yɛrɛ lasago cogo la ni entretien hygiène biko dentaire i bɔra k'a fɔ an ɲɛnɛ cogo min na an kɛra k'a fɔ caman ye faamuya sɔrɔ a la mais dɔgɔtɔrɔ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ hali bi an bɛ na an natɔ dɔw ye ɲininkali sɛbɛn an na ko i b'a ye k'a fɔ dɔw ɲi ayiwa a gɛn bɛ pasi ko bɛ ka dɔw bila ka wuli k'u jɔ ni ka taa i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ dɔw ɲini o ɲi yɛrɛ gɛli kama k'olu fana ɲi ka kɛ gɛnma ye ɔ i ka dɔn fɔ ɲi pasi ayiwa dako in de bɛ na n'a ye wa walima jumɛn ani ka taa ɲi yɛrɛ d'i ma walima ko k'a gɛlɛya diyagoya o bɛ se ka kɔlɔlɔ lase da kɔnɔna ma wa. d'accord o ɲininkali fana diyara n ye kosɛbɛ adamaden bɛɛ ni ɲi couleur de bɛ na i b'a fɔ mɔgɔw n'u ɲi tara couleur bɛ kɛ cogo min na sabula i b'a sɔrɔ dɔw fɛ yen ɲi tara couleur ti rosé ten o cogo la maintenant i n'a fɔ ɲi fana i b'a sɔrɔ dɔw fɛ yen mɔgɔ finmanw fɛ misaliya i b'a sɔrɔ dɔw ɲi jɛlen don pasi minnu couleur ye jaune ye dɔɔnin olu ɲi jɛlen tɛ o cogo la maintenant ka ɲi jɛ produit dɔw de bɛ utiliser mɔgɔw fɛ walasa k'u ɲi jɛ i b'a fɔ misaliya la pati dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ ɲi jɛ
maintenant i bɛ taa sɔrɔ pati ninnu kɔnɔ fɛn mun de b'a la mun bɛ ɲin garati komi ne bɔra k'a fɔ n ka anatomie na ko ɲin na kɔfara dɔ de bɛ mun kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ n'o ye ema ye maintenant ɲin jɛli tɛ dɔwɛrɛ ye o b'o kɔfara in de détruire dɔɔni o de bɛ garati dɔɔni a bɛ n'a fɔ misaliya la mɔgɔ min bɛ produit kɛ k'a farite i b'a ye farisogo bɛ fɛgɛya donc n'i y'a kɛ ka i ɲin fɛnɛ jɛ o cogo la donc ɲin bɛ fɛgɛya maintenant n'i ye sukoromafɛnw don walima fiɲɛ fɛn kunman ninnu i b'a ye a bɛ digi ɲin na par exemple sogobu min ɲin kɔnɔ ni kɔfɛla fɛgɛyara donc o sogobu bɛ a bɛ n'a fɔ ni ye biyɛn turu mɔgɔ la donc a bɛ to ka digi o sogobu la. D'accord. Ayiwa dɔgɔtɔrɔ fɛn min bɛ tali kɛ ayiwa da suma kuma ayiwa o bɛ se ka furakɛ cogo di o bɛ se ka latigɛ jumɛn di mɔgɔw ma ka sanga o furakɛli ma o kan ka yɔrɔ jumɛn sɛgɛrɛ ka sanga o ma. D'accord. Maintenant ni mɔgɔ min sigara a ka da suma ko la mun kɔni ka ɲi i ka wuli ka se da dɔgɔtɔrɔ ma donc kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ka ɲɛɲini kɛ mun sababu mun na i ka da suma bɔ ye da sababu ye walasa fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na komi n'a fɔ cogo min na sugu saba de don sugu kelen kɔnɔ a tilayɔrɔ ye fo 2 ɲɔgɔn ye donc n'a sɔrɔ misaliya la ko nɔgɔ de kɛra sababu ye ka da suma bɔ lase e ma n'o ye dumuni dɔw sigi la ni senkɔrɔlaw la donc n'o ye taaturu ye fo k'a kɛ sababu ye e dala sago ka bɔ donc n'i sera ni dɔgɔtɔrɔ ma misaliya la donc u bɛ nettoyer de kɛ ni an ka machine ye walasa ka se k'o nɔgɔ ninnu bɔ da kɔnɔna na walasa ka se ka da suma bɔ in o bɔ e la. D'accord. Voilà n'a sɔrɔ ni kunkurun fɛnɛ de don donc fɛɛrɛ bɛ kɛ k'o ni kunkurun bɔ e da walasa e ka da suma bɔ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Ayiwa da koli an b'a mɛn k'a fɔ ko maa da kan ka ko siɲɛ 3 ayiwa tile kɔnɔna na ayiwa munna siɲɛ 3 ani a kan ka kɛ waati jumɛnw kɛrɛnkɛrɛnnen. D'accord o ɲininkali fɛnɛ diyara n ye kosɛbɛ da sanuya u b'a fɔ ko siɲɛ 3 ka d'a kan n'i ye jateminɛ an dumuniw tun bɛ réparti siɲɛ 3 de i b'a fɔ daraka tilela ani surafana o de kama a fɔ ko da kan ka ko siɲɛ 3 sinon da kan ka ko chaque fois n'i ye dumuni de kɛ a dɔgɔyalen kɔni o ye siɲɛ 2 ye i b'a fɔ sɔgɔma n'i ye dumuni kɛ i kan k'i da lasanuya sufɛ n'i bɛ da fɛnɛ i kan k'i da lasanuya k'i da bari sabula da kɔnɔ banakisɛw komi ne y'a fɔ cogo min banakisɛ kɛmɛ duuru kɔ a caman bɛ yen minnu bɛ balo ni fiɲɛ tɛ yen nɔ alors que tilegan fɛ n'i bɛ kuma na ou bien i bɛ dumuni kɛ ni fɛnw na da kɔnɔna bɛ se ka daji bɔ donc sababu ye a bɛ da tanga fɛn caman mais n'i da sufɛ misaliya la o b'a sɔrɔ activité bɛɛ bɛ jɔ donc banakisɛ ninnu bɛ bugu kosɛbɛ o b'a sɔrɔ o yɔrɔ la fiɲɛ tɛ yen nɔ donc bugu kosɛbɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumun lasɛmɛ walima da kɔnɔ bana yɛrɛw lase c'est pour k'a fɔ ko da kan ka ko siɲɛ 2 o y'a dɔgɔnin ye. Donc dumuni i mana dumuni kɛ ka ban i kan k'a kɛ. Voilà chaque fois n'i ye dumuni kɛ normalement i kan k'i da ko o de ka ɲi n'o kɛra da jɛlen bɛ to misaliya la denmisɛnnin mana ko wulafɛ ka taa je balo na bɔgɔ mugu la a bɛ nɔgɔ mais n'a nana k'a ko tuguni o la a bɛ jɛ donc chaque fois n'i ye dumuni de kɛ da kan ka ko. Mais surafana ta don n'an ye surafana de dun wa an ka kɛ walima an da waati. Voilà n'a ye surafana dun n'a tɛna dumuni kɛ bilen a b'a da ko mais n'i y'a dɔn i bɛ se k'a to da ko ye parce que dɔw bɛ yen n'u ye dumuni kɛ u bɛna tiga dɔ dun ou bien u bɛna fɛn dɔ dun u b'a fɔ k'o tɛ dumuni ye alors k'o fana dumuni donc o de kama a fɔ ko n'an b'a da de i k'i da ko parce que o b'a jira k'a fɔ ko n'i y'i da ko dɔrɔn i tɛna dumuni yɛrɛ kɛ bilen. D'accord. Voilà sinon dɔw bɛ se k'a da ko surafana dumuni kɔfɛ ka taa gɛrɛ na misaliya la ka taa te min donc da bɛ tila ka nɔgɔ tuguni. D'accord. Voilà o de kama a fɔ n'i y'i da i b'i da dɔrɔn i k'i da ko o kɔrɔ b'a jira ko n'i tɛna dumuni kɛ bilen hali i ka surafana dumuni kɔfɛ i tɛna dumuni kɛ bilen dɔrɔn i bɛ se k'i da ko. D'accord. Dɔgɔtɔrɔ ayiwa Numusa Keyita de bɛ an bolokɔrɔ ka ɲininkaliw sɛbɛn a la ɲininkali minnu bɛ se ka jaabi ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenw di anw ma an ka se k'an janto an yɛrɛ la degun minnu bɛ yen ayiwa n'o bɛ se ka lase anw ma an ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka dankari kɛ an ka kɛnɛya la an ka se ka taabolo sɔrɔ an yɛrɛ la dɔgɔtɔrɔ ayiwa Numusa Keyita yanni an ka ayiwa kuma di ma i ka ladilikanw di ayiwa fɛn bɛ tali kɛ dumuni dɔw bɛ yen an b'a fɔ ko n'an y'a dun nin ka jugu furu ma nin bɛ ten yala dumuniw bɛ yen minnu ka jugu ayiwa buna adamaden ɲi ma wa. bon dumuniw bɛ yen minnu ka jugu ɲi ma mais dumuniko ta fanfɛ mun yɛrɛ ka jugu kosɛbɛ a tɛ n'a fɔ i ye fɛn mun dun mais fɛn mun bɛna f'i da o de ka gɛlɛn kosɛbɛ. O de ka gɛlɛn. Par exemple n'a tor'i da kɔnɔna na banakisɛw de b'a bayɛlɛma sinon i y'a dunni min kɛ n'i sera k'i da lasanuya a ka ca Ala fɛ i tɛ problème sɔrɔ. D'accord. Maintenant dumuni da fanfɛla la dumuni minnu sukaro bɛ sɔrɔ o la parce que sukaro fɛn dumuni caman bɛ yen sukaro molécule b'a la mais i b'a sɔrɔ dumuni dɔw yɛrɛ bɛ yen e yɛrɛ b'a dɔn ko direct ko sukaro bɛ nin na
donc olu de ka jugu i b'a fɔ chocolat ninnu biscuit bɛ bonbon donc olu de ka jugu ɲi ma kosɛbɛ kosɛbɛ. Barisa an denmisɛnman a bɛ fɔ an ɲɛna k'an k'an janto chocolat la ayiwa ko kana dun kojugu. oui sinon i bɛ taa sɔrɔ hali ɲɔmafɛn ninnu na sukaro molécule b'a la donc olu bɛ se ka kɛ sababu ye n'i y'a dun n'i b'i da ko o fana bɛ se ka kɛ sababu ye i bɛ se ka sunu sɔrɔ. Bɛrɛ faamu na ayiwa docteur Nusa Keita ladilikan jumɛn b'i bolo ayiwa k'a di anw ni an filɛbagaw ma ayiwa i ka dɔn k'a fɔ baara in yɛrɛ hukumu kɔnɔna na. d'accord maintenant ladilikan ko fanfɛla la kɛwale dɔw bɛ yen nɔ minnu mɔgɔw man kan ka k'olu kɛ i b'a fɔ misaliyala ka i ka bɔrɔsi dakolen kɔfɛ k'a bila barada tuguni kɔnɔ n'o kɛra sababu ye dakɔnɔ banakisɛ minnu k'a la da kotɔ olu bɛ se ka bugun donc dɔw b'a essayer k'u da ni taara ni jɛ ni charbon ye olu ye kɛwale minnu man kan ka kɛ i b'a ye dɔw b'a fɔ ko ni bɛ n dimi donc u ye sugunɛw k'u da kɔnɔ u bɛ essence k'u da kɔnɔ olu ye kɛwale minnu man kan ka kɛ maintenant dumuni sukaromafɛn ninnu man kan ka dun kuma bɛɛ olu dun kan ka nɛmɛ walima n'i y'a dun i k'i da ko maintenant minnu ka ɲi mɔgɔ yɛrɛ ma o ye chaque 3 mois i k'i ka dako bɔrɔsi falen donc da kan ka ko siɲɛ 2 a dɔgɔyalen sɔgɔma n'i ye dumuni kɛ ani sufɛ n'i b'i da donc da kan ka ko pati ani bɔrɔsi la kalo wɔɔrɔ fɛnɛ mɔgɔ kan ka wuli ka se i ka ɲi dɔgɔtɔrɔ ma walasa a ka se ka i kunnafoniya da kɔnɔna banaw ta fanfɛla la. kɔrɔfɔ faamuna an filɛbagaw janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi an tɛ se sɛgɛya fɔli la an bɛ docteur Nusa Keita fɔ ale min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ a ka waati kɛrɛnkɛrɛn anw ye ka se ka ɲininkaliw jaabi ɲininkali minnu nafa bɛ bi anw ni aw kan sanga ni waati bɛɛ lajɛlen kɛnɛya matarafali hukumu kɔnɔna na k'a ladɔnniya k'a fɔ a bɔra ka ladilikan minnu fɔ an minnu bɛ yen n'an ka baara de ye ka fɛn wɛrɛw ta ni ko o don an da kɔnɔ minnu ni da tɛ taa ɲɔgɔn fɛ ayiwa kɛrɛnkɛrɛn ma i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na ka essence ta ka don da kɔnɔ walima ka charbon ta k'i bɛ ɲi tereke ayiwa i ka dɔn fɔ u bɛ se ka degun lase anw ma wa a ye yɔrɔ dɔ fɔ an ka kan an balima kan kosɛbɛ ayiwa adamaden dumuni kɛlen o kɛlen kɔfɛ a ka kan an k'an ka da saniya bɛ kɛ cogo di a y'o yira an na o kɔfɛ a y'a yira an na k'a fɔ ko kalo 3 o kalo 3 fɛn bɛ tali kɛ an ka dako la da saniya la n'o ye bɔrɔsi ye an kan k'o falen ani fana kalo 6 o kalo 6 a ka kan an ka wuli ka se i ka dɔn k'a fɔ ni ayiwa banaw dakɔnɔ banaw sa kɛ olu furakɛlibagaw ma o ka se ka anw da kɔnɔna lajɛ n'a sɔrɔla fɛn tɛ yen walima ni fɛn bɛ yen k'o ɲɛfɔ an ɲɛna ladilikan minnu fɔla an k'an janto o la kɛnɛya ma a tɛ kulonkɛ kɛnɛ a ye an banba an ka kɛnɛya ma nafolo bɛ se k'i bolo n'i man kɛnɛ ayiwa i t'a jabɔ dɛ kɛnɛya de b'a to i bɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen jabɔ o la sa an b'aw fo ka docteur Nusa Keita fo ani a jɛɲɔgɔnw n'a cakɛɲɔgɔnw mali dɔgɔtɔrɔw ka foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni cɛsiri aw ni timinadiya an ka da an ka dɔgɔtɔrɔw la ka da kan n'i ye farafinna tile bi yan fan bɛɛ ta ka don sous-région yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ mali dɔgɔtɔrɔw tɔgɔ duman min bɛ ka yaala fan bɛɛ lajɛlen fɛ o dɔgɔtɔrɔ ka jɔ sous-région na a misaliya dɔ ye an ka kɛnɛyaso dɔgɔtɔrɔw bɛ kalansobaw na sanfɛ kalansoba i b'a ye k'a fɔ dunan caman de bɛ bɔ fan caman fɛ ka na degeli kɛ anw fɛ yan an bɛ waso n'o ye mali dɔgɔtɔrɔw an ka foli b'aw ye an bɛ i ka dɔn k'a fɔ ordre des médecins an b'o bɛɛ fo ordre des chirurgiens ordre des pharmaciens ayiwa sage-femme an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye M7 télévision ɲɛmaayaso a n'a cakɛda bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani ne yɛrɛ tɔgɔ la an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛn sigili wɛrɛ ma ka maa minnu ye dɛmɛ ka baara in ɲɛnamaya foli b'olu bɛɛ lajɛlen ye